bi juma ye min bɛ tali kɛ novembre kalo ale tile 26 san 2021 ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn aw minnu ye Joliba TV News ale sugandi walasa ka kunnafoni sɔrɔ min ye kunnafoni gafew ye olu de lakali waati sele filɛ nin an fɛ yan nɔ min bɛ tali kɛ bi jumadon na ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an lamɛnnen don min ye radio Joliba ale fana fiɲɛ siraw ka Bamako yan nɔ 105 murumuru fo min ye segukaw fɛ yen nɔ bala min ye Dakagun ka balazan banani 400 ani 40 ko dugule bɛ to yɔrɔ dɔ fo dunan ɲɛkurunin kelen an lamɛnnen don segukaw fɛ 100 murumuru kelen an bɛ segukaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an dala ye bamanankin min ye Dar Salam ye ka taa se pelenganakaw ma an b'u bɛɛ ka foli sɔrɔ k'u ni ɲankuma kunnafoni gafew olu lakali kɛnɛ kan ka jira k'a fɔ gafew la bakurunbaw dɔ bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale y'a jira k'a fɔ ko min ye Cheikh Umar Sissogo limanaw n'ale fɔra ka ban o bɛ jɛkulu kɔnɔna la ni o ye M5 RFP yɔrɔ M5 RFP ye jɛkulu ye minnu ni olu de ye min ye Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga sugusuguma ka firi anu kan a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Cheikh Umar Sissogo a kumana a bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔna la n'u k'a ma ko Espoir Malikura ale yɛrɛ de y'o ɲɛmaaba ye limanaw k'a yira jabaranisoba ni o ye Joliba yɛrɛ jabaranisoba ye limanaw ka ɲɛfɔli caman kɛ min bɛ tali kɛ nin waati in na camancɛ fanga yɛrɛ bɛ lahala jumɛn na donse jumɛn b'a kɔrɔ ani premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale bɛ ka kuma minnu fɔ sisan démocratie fanga ma limanaw min bɛ tali kɛ Cheikh Umar Sissogo a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la an bɛna a walawala aw ye n'an bɔra yen an bɛ don Soir de Bamako kɔnɔ limanaw Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ l'école karamɔgɔw bɛ fɛ ka donse kura ta ka sababu kɛ u ka laɲiniw ye min bɛ tali kɛ article 39 ko kɛlɛ de don halisa yɔrɔ l'école karamɔgɔw bɛ jɛkuluba min kɔnɔ n'u k'a ma ko syndicat signataire du 15 octobre 2016 k'u bɛ fɛ ka kɛlɛbolo kura de wuli kokura halisa u ka laɲini n'o ye article 39 ye ka ɲɔgɔn na mais tile 16 ko k'o ta ka ɲɛsin dantɛmɛ wale min minnu bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen la Mali kɔnɔna la yan nɔ a jala k'a fɔ baaraw daminɛna u k'a ma ko 16 jours d'activisme an bɛna kuma kan diɲɛ keleyasoba ka bolofara min ɲɛsinnen don muso ka hakɛ lafasali ma n'o kama ONIFEM ale de y'a boloda an bɛna an da don o la sisan min ye l'essor ye ale fana kumana a y'a jira k'a fɔ ɲininkaliw bolodara kunungo min bɛ tali kɛ an ka wasabulon kɔnɔna la n'o ye CNT a jala k'a fɔ kunungo centre international de conférence de Bamako la min bɛ tali kɛ ministre fila tun bɛ olu tun bɛ ka ɲininkali jaabi CNT députéw ɲɛma colonel major Ismail Wage ani Andogoli Gindo ni ye ministre fila ye minnu ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛn ni kelenya ani bolodi ɲɔgɔnma ma ani an ka seko n'an ka dɔnko limanaw ɲininkali dɔw kɛr'u la u ye olu jaabi an bɛna an da don olu la l'essor kɔnɔna la min ye le 5C ale kumana 5C y'a jira k'a fɔ limanaw ni waati in na ko min bɛ tali kɛ terrain baarakɛlaw maa minnu bɛ yen ni olu bolo bɛ terrain baara la limanaw n'o ye cheminot ye cheminot kɔni ta kɛn bɛ bi limanaw t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min na wa ko cakɛda min yɛrɛ bɛ yen n'o bilalen don chemin de fer n'o ye terrain bolisira baaraw kunna n'o ye SOPAFER ye limanaw SOPAFER yɛrɛ ko a bɛ ka layidu fɛn fɛn tara fɛ kan min bɛ tali kɛ chemin de fer baaraw bila sen kan ko hali sisan foyi de ma kɛ o ko siratigɛ ninnu na an bɛna an da don o la min ye les échos welewele ye ale kumana ECHO y'a jira k'a fɔ Mali sanu limanaw ale bɛ se ka don bala cogo min na jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la o kuma fɔlen don ECHO kɔnɔna la sabu a jarala k'a fɔ miliyari 400 limanaw jamana bɛ o de sɔrɔ sanubɔ cakɛda minnu b'an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ko fɛn don min bɛ se ka jamana sɔrɔ jiyangaba d'a ma don nataw la an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni l'indépendant ye limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ jatigɛwale kɛbaa min bɛ yen ni u k'a ma ko Ahmad Alfaki Almadi yɔrɔ diɲɛ kiiribulonba cour pénal international tun ye ale ɲangi san 2016 san 9 kaso ko u ye san 2 bɔ a ka kaso hakɛ la an bɛna an da don o la l'indépendant kɔnɔna la limanaw nin ye bakurunba damadɔ ye an bɛna minnu walawala aw ye fasidi sɛbɛnw kɔnɔna la an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon ye a kumana limanaw Nouvelle Horizon ko camancɛ fanga baara taabolo bi a bɛ lahalaya min na walasa ani min bɛ tali kɛ Choguel Kokala Mayiga yɔrɔ ale de bɛ ministrew ka ɲɛmaaya la bi n'an k'a ma ko premier ministre ni ye jateminɛ kɛ Imam Mahmud Diko ni ye kuma damadɔ saba ye minnu ni Cheikh Umar Sissogo ale min bɛ yen n'ale de bɛ Espoir Malikura o jɛkulu ɲɛmaaya la bi limanaw a y'i dusukun dayɛlɛ jɛmukan kɛnɛ kan min ni o
lasera Joliba TV News ale yɛrɛ jabarani sanfɛ yan nɔ limanaw a kɛnɛ ka Nouvelle Horizon ye kunnafoni ta ka a sɛbɛn an bɛna an da don a la k'a jira k'a fɔ ko ni ye jateminɛ kɛ limanaw kumasen min yɛrɛ tun bɛ yen o de ye k'a fɔ ko transition bi ka taa min bi sira jumɛn de bɛ a kɔrɔ min ye EMK n'o ye Espoir Mali Kura a ɲɛmaaba ye Cheikh Umar Sissoco limanaw a bɔra makun kɔnɔ sabu waati tɛmɛnen ninnu na a kun dadennen don cɛmancɛ fanga baaraw bɛ taa taabolo min na a kun makunnen don nka a y'a jira k'a fɔ a welela jɛmukan min kɛnɛ ka Joliba TV News o jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kun don limanaw a y'a ɲɛfɔliw minnu kɛ o ye k'a fɔ bi mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques limanaw jɛkulu kelen min bɛ yen ni ale de ye wulikajɔ kɛ ko yɛlɛma ka boloda ko ni ye jɛkulu in lajɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye jɛkulu in bila sen kan maa minnu ye a tu tigɛ olu Espoir Mali Kura olu y'a tu tigɛbaw ye hakilila jiginna EMK ɲɛmaaba ni o ye Cheikh Umar Sissoco ye a ko o de kɔfɛ jɛkulu wɛrɛw nana fara olu kan i n'a fɔ Kawujim ka jɛkulu ka taa se hali o Choguel Kokala Mayiga kelen min n'ale bɛ premier ministre la bi n'ale de bɛ ka jɛkulu ɲɛmaya minɛ hali sisan n'o ye FSD ka faraw ka jɛkulu wɛrɛw nana fara ale kan Cheikh Umar Sissoco a ko ni mouvement n'a fɔ mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques ni ale ye sangala bi limanaw a ko olu Espoir Mali Kura olu de y'a tu tigɛ maa wɛrɛw ka sɔrɔ ka na fara u kan comité stratégique min ni o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min b'a kɔnɔ min b'u ka baaraw olu boloda ko olu o ɲɛmaw an bɛ don min na ko bi ale yɛrɛ Cheikh Umar Sissoco ale b'o kɔnɔna la a ka hakilila la bi a ko an bɛ don min na ko bi ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye limanaw maa don min na n'i y'a ye ale bɛ premier ministre la bi olu M5 RFP maaw olu de jɛnna n'a ye ka sugandi k'a bila u ɲɛma k'a fɔ k'a ka taa M5 RFP a ka to o nɔna bila kɛrɛnkɛrɛnnen la gouvernement kɔnɔna la o de kɛra sababu yɛrɛ ye premier ministre jɔyɔrɔ o b'a bolo bi ko nka limanaw u y'a sugandi nka u m'a fɔ k'a to yen nɔ a ka taa ka transition kɛ fɛn min n'a bɛ ye ka to yen walima ka transition kɛ ni min y'i ja i b'o kɛ ni min y'i ja i b'o fɔ Cheikh Umar Sissoco ko ni jateminɛ kɛ ko fɛn fɛn bɛ ka kɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔna la bi ko premier ministre Choguel Kokala Mayiga ko a ye a yɛrɛ ka cabinet kɔnɔna la a yɛrɛ kɛrɛfɛmaw a ye maa caman de ta ka bila a kɛrɛfɛ maa minnu bɛ bi limanaw ni minnu bɛ ni olu ka kumaw bɔlɔlɔw sanfɛ minnu bɛ ni kuma fasugu bɛɛ lajɛlen b'u da bɔlɔlɔw sanfɛ minnu yɛrɛ bɛ limanaw ni u ka kumaw ka ca u ka mankanw ka ca ko premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye olu de ta ka bila a kɛrɛfɛ a bɛɛ ye bɔlɔlɔ kana kuma kɛbaw ye min ye Cheikh Umar Sissoco ye a ye kandu fana k'a jira k'a fɔ ko M5 RFP laɲini kelen min tun b'a bolo o de ye k'a fɔ ko min ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga o ka bɔ yen nɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la gɛlɛya ka wuli ka bɔ yen walasa lafiya bɛ se ka na jamana kɔnɔna la ko nka gouvernement min bɛ yen bi limanaw ni o ɲɛmaya bɛ min bɛ tali kɛ Choguel Kokala Mayiga ale bolo ko waati bɛɛ i b'a ye k'a fɔ kuma dɔw bɛ fɔ kuma minnu ni tiɲɛ yɛrɛ la olu dabali bannen don kuma ninnu na premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale fɛ ko sabu ko ani minnu ye M5 RFP kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'a jɛkulu kɛ ɲɔgɔn fɛ ko tiɲɛ don M5 de y'ale sugandi k'a bila premier ministre la bi n'o tɛ premier ministre jɔyɔrɔ limanaw a sɔrɔli tun ka gɛlɛn a bolo sabu ani minnu y'a jɔyɔrɔli kɛ ani minnu y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ lajɛlen ye démocratie cɛbaw ye an ka jamana kɔnɔ ni maa min ye sinidi faso yiriwatɔn maître Muntaka Tall ale ko fɔ o bɛ hakili jigin démocratie la ni maa min ye Koniba Sidibe MODEC ale ko fɔ o bɛ hakili jigin démocratie la ni maa min ye professeur Saniku Sanogo ale ko fɔ URD ɲɛmaa dɔ bi jamanaw yɔrɔ FSD ala ma hinɛna Sumela Sise la ale minɛnen Bamatimaw fɛ FSD ɲɛmaya minɛna Choguel Kokala Mayiga ale fɛ fo kana se Sumela Sise ale ntanyani ma Cheikh Umar Sissoco y'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ye dana ye ka da Choguel Kokala Mayiga kan ko nka o t'a jira k'a fɔ ko maa dɔ min ni a ka a bɛ premier ministre la bi ko ka cɛmancɛ fanga baaraw kalifa la ko ka tila ka cɛmancɛ fanga kɛ fɛn ye bi min bɛ tila ka segin ka bila a yɛrɛ ni maa minnu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o dɔ bɛ tali kɛ bi maa minnu bɛ yen ni olu bɔlen don ka
aka kuma latile madame Sika Yatuso ni démocratie kono fanga jamana kono adema association madame Sika Yatuso numbo hukumu kono kata se murbo siribe fara anka wuli limana ko shugel ko kala maiga femin tora bulodi limana akana mau fara shugel ngafo shegmar suzugo de ka kuma ni de nouvelle horizon kono ako wati mimba bulobi wati manga ke kwaka kuma fo kuma munum biseka mau jogi kuma munum biseka mau fara kuma munum biseka politique ma yere damaw limana ko lu fonyon ko shegmar sugo ko bi tamanje foka ni jabi bala wal manu biseka jabi di amabi kabi shugel ko kala maiga kala premier ministre kunga ulukon kiseka jigi bada aka sabu premier ministre ko kuma chama fo kuma munumbe ni ulu tebbe ni wati nuna sabu mamindo akanga ke maye mamimbe mau faranyonka manga ke mau fara baye kunga ko jamana kuntigi re colonel Assimi Goita anake shugel desraka mau faranyonka fo alere de wulimbe ka do politique mau tula ku wele kana akerefe wala saka kuma faranyonka limana mi imam Mahmoud Diko ka kunye chomar suzuko ko ni M5 RFP taka laje ko bi ka fode ko olu kumbe imam Mahmoud Diko ko ni ma chamani ninga ubafo ko M5 RFP jekulu kwa nyama ya be Mahmoud Diko de bolo akwa le Sheikh Mar suzuko ale bisega min fawla M5 RFP jekulu fradama iba ka foko olu MK olu de ya nyama ya ne o kofe mautla kana fara uluka wa imam Mahmoud Diko be olu maula ani min shugel ko kala maiga ananyo na chama limana una fara bi ko M5 RFP kele fanga bolu bi premier ministre bolu o nyama de shugel ko kala maiga bolu limana ka fode ko bina kuma mun miseka mau fara ka bonyona tienre la mi shegmar sugoy espoir malikura nyama ba apu fendo mini shugel kanga koloshi aka kuma fota wala fosre kuna foni fle limana ayini mbo face de 7 nouvelle horizon ale konnala nambora nouvelle horizon kono ami do min le soir de Bamako face de 7 kumana soir de Bamako ya jira ka foko ni wakati na syndicat munumbe noye local karamo ka syndicat wi syndicat de l'éducation scientifique du 15 octobre 2016 local karamo jira ka faranyonga ka syndicat bilbili bamin sigi ni limana ube kelela amena uka hake nofe uko mima ko article 39 shara kise do min tara jamana fama fe ko ka di local karamo ma limana local karamo ya jira ka fo ulu kontina kelen utina sozoro fiu fuka hake soro sabu ko ni fama wi nyoy no e ministre mi rebe nale de be krengreniala kalanko kunabi ko anake wi nyoy do buluda nyoy mi na buludara nuwa kalut le mwan duru temeni samba flani mwani kili kunu ere sage kunu alamsa limana ko abina fo ukayeta umake kili halsa odla lo kalmo ya jira ka fo lu kon bi feka wulika jogaro de buluda sabu ku ye nyogoyen do buluda no assemblée générale do o de senfe synergie de l'éducation signataire du 15 octobre ya jira ka fo bi feka kele tableau yelama halsa kuka hakenyin no article 39 o de la kunga udabal bani do fana kaye ka fo ulu yere ka ton konala no synergie ni mado be minumbe ni ulu be udamana kuna fondi bololo sanfe minumbe ni synergie yere mo fo ka seka uka kele kunkena ka tien o kon mi fo o ma sinawi uka laje uka kuma uka fo tugodo no bi fenfe fo ka soro synergie benaka uyo kuma fo benkere uka o mi uka kuma la sela yere no al mudu tureye ya jira ka foko wuli ka jokura ko ni bolo dali du fe do na tawla jamana konna la yanno wala sa uka hake u seka di uma chogomina wa ko ma minum be kan kuma nu fo limana ko ye synergie jugude minum be feka ko kele tabulu yelama no te ka ira jamana do na ka folo ko karamo ko kele tabulu ama yelama bi ama yelama shini wa ko la yini minum bu fe ni ukunyo o bolo da no ye kele bolo do ye no de ka fo nyonda minum be ke uka kalanso konna la no ye evaluation ye ka o buruja ani fana examen minum be ke san labauna ka o fana buruja yoro baraw kera san laban temenina ni detemne ke ko ko in kele bebi min no fe conseil des ministres min kera juin kalo temene samba flani mwandi kile ko ka jamana de bela jile ka sara dalakin limana o de mabbe to kol karamo ma oludunga hake krengrene min no statut article 39 ko o de kanga lawaliya
ka dɔ fara u fana ka saraka lakɔli karamɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ assemblée générale min n'o bɛna kɛ u bɛna bɛɛ lajɛlen wele k'a jira k'a da bɛɛ tulo kan k'a fɔ kɛlɛ min b'u bolo kɛlɛ in tɛ jigin so dɛ fo article 37 de ka lawaleya yɔrɔ limanaw an ma tila fɔlɔ o de bɛ sen na Suwadi Bamako ka kuma la halisa limanaw Bamako maire du district maire ba n'o ye Adama Sangare ko ale bilala Adama Sangare ko a bɛ se ka taa ka ci fɛ sa ko nka limanaw ka Adama Sangare minɛ k'a don kaso la waati ni waati kuma bɛɛ a bɛ bɔ a bɛ don a bɛ bɔ a bɛ dun kaso la limanaw ko maire mana Mali kɔnɔ min sera ka Adama Sangare min dara a kan n'o dara maire ka Mali kɔnɔna la yan kunungo alamisa novembre kalo tile 25 san 2021 Suwadi Bamako ka fɔ la ko kalo caman tɛmɛnen kasola dɔw kɔfɛ Adama Sangare ko a yɛrɛ nɔfɛ a yɛrɛ kɛrɛfɛmaw ye nin kunnafoni sɛmɛntiya k'a fɔ ko a bilala ka bɔ kaso la yɔrɔ kabi san 2020 affaire min bɛ yen ni o ye jalaki ye min bɛna Adama Sangare kan k'a fɔ ko yelen ko dɔ kalifara la Bamako dugu kɔnɔna la yan yɔrɔ a kun minɛna o de siratigɛ la wa hali dugukolo ko kumaw dugukolo feereko kumaw bɛɛ lajɛlen kumaw jalakiw bɛnnen don Adama Sangare kan ani fɛn caman bɛ yen minnu bɛ yen n'o ye nafolo dun ye faux usage de faux atteinte aux deniers publics n'o ye jamana nafolo dunni ani sɛbɛnkolo dilali jamana nafolo bɛ se ka bɔ cogo min na ko nka Bamako maire ba n'o ye Adama Sangare a kɛlen kɔ ka kasoladon caman kɛ a bɛ bɔ a bɛ don limanaw nafolo saraw ni a n'a ɲɔgɔnna caman ko tare a bilala ka bɔ kaso la bi k'a ka taa ka ci fɛ kunnafoni filɛ an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don min ye le soir kɔnɔna la limanaw le soir kumana kuma fila de bɛ le soir kɔnɔ bi fɔlɔ o ye k'a fɔ ministre fila welela ka olu ɲininka an ka députéw fɛ minnu bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔna la bi cɛmancɛ fanga députéw a bɛ f'o ma ko CNT députéw Conseil national de transition walasa a jirala k'a fɔ ɲininkali minnu kɛra nin ministre fila in na ni o ye colonel major Ismaila Wage ale de bɛ bɛn keleya ani jamanaden bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ani fana ministre min bɛ yen n'u k'a ma ko Andogoli Gindo yɔrɔ ale de bɛ an ka seko ni dɔnko ani bololabaara ani dunanjigisow ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ale de b'o kunna kunnafoni y'a jira k'a fɔ lesor kɔnɔna la bi ko ni ministre fila in welela ka u ɲininka limanaw kuma damadɔ la kuma ninnu minnu bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn min n'u bolo nɔ bilala Mali kɔnɔna la yan nɔ n'u k'a ma ko accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger ale lahala bi cogo di bi a kan ka kɛ cogo di don nataw la mun don bolodalen don accord de paix kuɲɛw la ani fana kayikaw fɛ yen nɔ limanaw bɛn bɛ se ka na cogo di ani Segu mara ni Moti mara la bɛn bɛ se ka na cogo di colonel Ismaila Wage ale welela k'a ɲininka o la ani fana ni ye jateminɛ kɛ min ye ministre min bɛ yen n'ale b'an ka seko ni dɔnko kunna ale fana welela ka a ɲininka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kalanso min bɛ yan n'o ɲɛsinnen don seko ni dɔnko kalan ma n'u k'a ma Institut national des arts INA ale bɛ yɔrɔ min na a bɛ bɔ yen nɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ kura bɛ ka dilan a tɔgɔ la ani fana a bɛ fɔ min ma ko Grand Théâtre de Bamako o ye baara boloda ye jamanaw min bolodalen don an ka jamana kɔnɔ o fana cakɛda in u kan ka dilan yɔrɔ min na ministre ɲininkala o la nka kuma fɔlɔ maa min ye jaabili kan ni o ye colonel major Ismaila Wage limanaw a ka jaabiw la a y'a jira k'a fɔ ko ni ye jateminɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen n'o bolonɔ bilala Mali kɔnɔna la yan nɔ a donni ba la ko taabolo 4 o de tara a ko hukumu kɔnɔna la fɔlɔ o ye politiki kow ni a n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se jamana lakanani ɲɛta si ka fɔ seko ni dɔnko ani jamana yɛrɛ bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na min ye lakanako ye adamadenya hakɛ nin bɛɛ lajɛlen kuma fɔlen don bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna la sabu sariyaw de don minnu b'a kɔnɔna la o la sa ministre Wage y'a jira k'a fɔ ko sariyakisɛ 21 o de tara walasa min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma ka fanga cɛman bɔ décentralisation limanaw ko o kuma fana walawalala a fɛ ani an ka sariya sunba o yɛlɛmani ko kuma fana fɔra a fɛ jaabiw dira o la a y'a jira k'a fɔ fana bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna la kuma minnu fɔra n'o ye kɛlɛcɛkɔrɔ 1764 olu bolo kan ka don armée la ani min bɛ tali kɛ fana ko kɛlɛcɛ 1800 ɲɔgɔnna o de bolodalen don fana sen kan ka don min ye armée la fo ka taa se cakɛda dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko agence de développement régional ADR
ani min bɛ tali kɛ an ka kɔrɔnfɛla dugu minnu bɛ yen olu bɛ se ka ɲɛtaw sɔrɔ cogo min na ani nafolo kasabi min bɛ yen n'o kan ka bila o kɔrɔnfɛ dugu ninnu ka bolo kan limana walasa u bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogo min na colonel Ismaila Wage a y'i da don nin baaraw la ko nin bɛ sen na hali n'a sɔrɔla gɛlɛya misɛnnin dɔw kɔni b'a ko siratigɛ la kabi san 2017 u b'a baara la ko nka gɛlɛyani ninnu dɔw bɛ tali kɛ armée reconstituée n'o de ye kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni olu kan ka don armée la ani fana DDR baaraw ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nafolo minnu kan ka don o la o de ma majɛ kɛra o la dɔɔni o de kɛra sababu ye hali sisan nin baara ninnu a sen bɛ ka se kundama la min ye kundama min n'o ɲininen don n'i ye jateminɛ kɛ minisiri min bɛ yen n'ale de bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka seko ni dɔnko kunna ale ɲininkara Aramata Jawure fɛ CNT maa don k'a jira k'a fɔ ko INA Institut National des Arts jamana ale ka a sigilen don yɔrɔ min na k'a bɔ yen nɔ n'o ye Bamakɔ suguba kɔnɔna ye ani fana ko a bɛ fɔ min ma projet dɔ bɛ yen n'u kama ko Grand Théâtre a Bamako nin ye kuma fila ye min ɲininkali kɛra minisiri la ani an ka seko n'an ka dɔnko maa minnu bɛ yen ni dɛmɛ kɛra u ye ka ɲɛsin coronavirus bana kɛlɛli o dɛmɛw ma Andogoli Gindo a y'a jira k'a fɔ ko min ye Grand Théâtre a Bamako ye a kun ɲinina de ko yɔrɔ in ka jɔ a kuma kun fɔra kabi san 2018 waati min na Turkiw ka jamanakuntigi o nani na an ka jamana kɔnɔ ka kɔn o ɲɛ minisiri y'a jira k'a fɔ ko o kun ye hectare 10 ɲɔgɔnna de ɲini Kuluba sira in na yen nɔ forêt classée min bɛ conservatoire des arts Balafaseke Kuyate o kɛrɛfɛ ko nka ko yɔrɔ in kalifalen don yɔrɔ in lakananen don a bɛ fɔ min ma ko forêt classée o de la an ka sigida lakanani minisiri min bɛ o y'a jira k'a fɔ ko a yɔrɔ tɛ se ka dilan yen o de la u sɔrɔla ka laɲini kɛ yɔrɔ min filɛ nin n'o filɛ nin Badawolo la n'u kama place des cinquantenaires k'u bɛ taa dilan o yɔrɔ kofɔlen in na yen nɔ a y'o jaabi di jaabi wɛrɛ min dira minisiri Andogoli Gindo fɛ o ye k'a fɔ fana ko ni jateminɛ kɛ kalanso min bɛ yen bi n'o ye INA kuma ye yɔrɔ a fɔra ko INA jamana a filɛ yɔrɔ min na Bamakɔ suguba cɛmancɛ la k'a bɛna bɔ yen ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ n'o ye zone aéroportuaire ye o kuma fɔra ko nka yɔrɔ in a dira maa dɔ de ma min ni o bɛna yɔrɔ in INA kura jɔ zone aéroportuaire la o kasabi yɛrɛ bɛ ti jɔ fo miliyari 2 a n'a kumanfɛla ani INA yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na a n'o kasabi a n'o de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'i y'a da ɲɔgɔn ma a jirala k'a fɔ ko a yɔrɔ kura kɔni bɛ ka jɔ n'o de jɔra sa min bɛ tali kɛ INA kɔrɔ in u bɛ sɔrɔ ka sariyaw b'a fɔ cogo min na ka sɔrɔ k'a di a tigilama in ma min ye Andogoli Gindo ye a ye ɲɛfɔli kɛ o fana na ko bɛnkan dɔ fana bɛ yen n'u kama ko nafolo bɛna don o la n'u kama ko Mura Baha min bolonɔ bilala avril kalo tile 22 san 2020 a jirala k'a fɔ société dɔ bɛ yen n'u kama société internationale islamique de financement de commerce jamana o bɛna kɛ sababu ye ka tajiw de donni ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔ CNT député k'u y'u bolonɔ bila o fana na maa 100 ni maa 1 olu y'u bolo wuli k'u sɔnna o ma maa minnu ko k'u tɛ sɔn a ma o ye maa fufalaki ye maa fufalaki olu fana y'u yɛrɛ minɛ a k'o siratigɛ la ale lesɔrɔ kelen kɔnɔ jamanaw ko bi jumadon in na nɛgɛ kanɲɛ 15 waatiw la yɔrɔ min bɛ yen n'u kama ko base aérienne Senu base aérienne Senu jamanaw ko hélicoptère 4 min bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛ pankuru ninnu ye ko olu tile kan ka di an ka armée ma bi walasa jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ale kan ka ye o kɛnɛ ka Senukaw fɛ yen nɔ base aérienne min bɛ yen nɔ o de la baara ninnu a bɛ kɛ min ye colonel Maliki Diaw n'o ye CNT ɲɛmaa ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale fana kan ka ye kɛnɛ ka ye fo ka taa se maaba caman ma a jirala k'a fɔ baara ninnu bɛna tɛmɛ sira min fɛ lesɔrɔ ka fɔ la min ye jamana jɔnjɔn ye o bɛ da ka sɔrɔ ka min bɛ tali kɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 waati colonel Asimi Goïta ale bɛ sɔrɔ ka foli bila an ka sɔrɔsi minnu bɛ kɛnɛ ka yen nɔ ka sɔrɔ ka maaw sigilen bɛ ka min yɛrɛ kɔnɔ n'o ye hélicoptère 4 min bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛ avion ye jamanaw ka sɔrɔ ka olu tile ta ka di colonel Sadio Kamara ale min b'an ka jamana lakana ko kunna bi jamanaw a jirala k'a fɔ nin de bɛ sen na baara minnu bolodalen don bi nɛgɛ kanɲɛ 15 waatiw la Senukaw fɛ yen Senu base aérienne kunnafoni filɛ an ye nin bɔ lesɔrɔ ale kɔnɔ n'an ye lesɔrɔ bila an bɛ don le 5 fasedi sɛbɛn ale kuma na 5 y'a jira k'a fɔ limanaw ko nin ye maa dɔ ye min ni
o kun bɛ fɛ ka a bɔnɛ a nin na ko nka maa in limanaw a bɛna fɔ ko ani fanga kɔrɔ de bolo kun bɛ ɲɔgɔn bolo limanaw k'a bɛna fɔ maa kofɔlen o kun bɛ fɛ ka a ɲini yɛrɛ de k'a bɔnɛ a nin na waleya in kɛra novembre kalo tile 16 san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 2 waatiw la yɔrɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ su wuli ka jɔw la n'o ye maa minnu bɛ taa dɔnkɛyɔrɔw ni mingɛyɔrɔw la a jɔla k'a fɔ nin kɛra yɔrɔ dɔ bɛ yen u k'a ma ko Ibiza commune 2 la Bamakɔ district kɔnɔna la yan nɔ Kulukoro siraba yɛrɛ sanfɛ a waleya kɛra yen ko maa 2 de filɛ nin ka na ka marifa ci maa in na maa kofɔlen in n'ale tun bɛ sɔrɔ a ka mobili kɔnɔna la fɛn sigi a fɔ la ko nin ye waleya ye min kɔni n'a ye bɛɛ lajɛlen dabali ban maa kofɔlen yɛrɛ a tɔgɔ dɔnnen don u k'a ma ko belebele belebele tɔgɔ in limanaw maa don min ni a na kɛ ani fanga kɔrɔ de tun ka surun kosɛbɛ ko mototaxi 3 mototaxi minnu ni olu ye finman kirikiriw ye maa 3 de nana u nana k'u ta kɛ marifa ci de ye cɛ kofɔlen na k'a to a ka bolimafɛn kɔnɔna la u kɛlen ko ka marifa ci u yɛrɛ hakili la sa k'u kɔni y'a maa kofɔlen sɔrɔ u sɔrɔla ka u yɛrɛ ɲini dabɔ k'u kun da sotiba yanfan in kan min ye kunnafoni bɔra ka bin police 6e arrondissement policiers olu sɔrɔla ka wuli ka ɲini dabɔ k'u taara tɛgɛ kɛ maa 3 in kɔnɔna u sera ka tɛgɛ kɛ u la maa kofɔlen yɛrɛ limana n'o ye Mohamed Kante ye n'u k'a ma ko belebele ale yɛrɛ de ye kunnafoni di policiers ma walasa u ka se ka ni maa kofɔlen ɲini maa 3 in n'o ye u tɔgɔ ye kelen tɔgɔ ye ko Chape kelen tɔgɔ ye ko Kalif kelen tɔgɔ ye ko Moïse limanaw ni cɛ 2 in ni bɛɛ lajɛlen b'u dɔni u bɛ taa bin maaw de kan n'u k'a ma ko barakɛriw k'u bolofɛnw minɛ u la ko nka limanaw ye waleya min ta ka ɲɛsin Mohamed Kante ma n'u k'a ma ko belebele dɔwɛrɛ tɛ k'u kun bɛ fɛ ka a bɔnɛ a ni yɛrɛ de la a na kɛ u cilen de wa walima u ye cɛ in dɔn maa don maa min yɛrɛ na a jɔyɔrɔ yɛrɛ kama limanaw sabu nafolobatigi de don u kun bɛ fɛ ka a bɔnɛ a ni na ko nka ninnu kun tɛ nafolo nɔfɛ dɛ u kun bɛ Mohamed Kante belebele u kun bɛ ale yɛrɛ de nikun nɔfɛ fɛn si ka kuma don limanaw ale fɛn kelen kɔnɔna la ko an ka terrain baarakɛlaw n'o ye cheminants ye limanaw ko n'i ye jateminɛ kɛ wulen bɛ k'u jɔ bi u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na limanaw maa minnu bɛ yen ne olu ye terrain baara kɛ an ka jamana kɔnɔ yan a bɛ san caman bɔ nin kuma kɔni fɔra layidu tara kɛrɛnkɛrɛnnenya la cakɛda min bɛ yen ni terrain ko baara bɛɛ lajɛlen talen n'u ka kalifa ale de la Société des patrimoines ferroviaires du Mali SOPAFER ko bi a sen tɛ ka foyi de bɔ terrain baarakɛlaw ka gɛlɛya la k'a sɔrɔ dun limanaw layidu min tara nin SOPAFER in fɛ k'a fɔ de k'u na terrain wuli ka jɔ terrain ka se ka boli walasa terrain baarakɛlaw na se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ ko nka hali sisan limanaw foyi sen tɛ ka kɛ o ko siratigɛ la o de la a jala k'a fɔ terrain baarakɛlaw ko in n'a ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na sabu layidu dɔ kun tara waati dɔ la terrain kunkolo dɔ o ye munumunu zalo dɔ kɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna la o ye maa caman nisɔndiya ka tila ka nafoloba di SOPAFER ma u bɛ ka terrain jɔyɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye Kayi ni Diboli n'a ɲɔgɔnnaw ye ka taa o yɔrɔw ɲɛdaw ɲɛ ko nka hali sisan terrain baarakɛlaw y'a jira k'a fɔ foyi de ma kɛ sabu SOPAFER yɛrɛ ɲɛmaw limanaw maaw don minnu ni u tɛ terrain baarako ɲɛdɔn o de kɛn bɛ gɛlɛya yɛrɛ ye limanaw waati an t'an tɛgɛ ma an bɛ kunnafoni bila nin kan yan k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn an tɛ bɔ kɛnɛ ka fiyewu n'an ma an dɛmɛbaaw fɔ n'o ye kanam maaw ani amo maaw ye sabu olu de kɛn bɛ ka jɛmukan bi kunnafoni di gafew ta k'a dɛmɛ o la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna